DMS TV channel muso onichi oniyatuma hayo bismillah ko ka kibare o kena ko foli anita nuwan kanu wana lami bago bela jeli mali kono ani mali ko bi juma november kalo kile muga an kile samba flan muga anduru aw ko kan kibaru no wati sili folu ko fe kuna fol ba minu mambulu kulu da kulu ka ulu do wetalike kuna fal damne labi état major général des armées hali la sel belebele ke mina ya ira ka foko novembre kalo kleta an shegi temene samba flan muga anduru kuga sanfe kolosili yere senfe mi labena AIC jamana uga fintigla kaw yere nyogoche kuga vecteur aérien yere bamachi wale mado yere koni minuk me mouvement yere de la zone do yere la ko fe uga soroga frappe jugu yere ke ninga nyeshi bamachi wale manu yere maniga olu bela jilene bono unina ni wale mbaira ka foko AIC fintigla kaw yere ga jega fo bara yere koni ko fanga bayre de bega do ula kataka fe wa kube kusekunu dongo bela jelere de ga chama yere fara wa chesiru yere ka jabi yere ka lenga bamachi wale mauka menasu bela jelere fana kumbe kwen operation belebele yere kon ke ka soro kuga fintigla ka fushi yere de mabone unina okon yere la mima ira ka fuku uga fanga alenu ga chesiru yere de kon mega bonya ga taka fe wa ba ira ka fuku yere kon labinu sang an wakati ka uga jamana yere kon bela jelere de lakana wakati kuntakala jere de kon nana AIC fintigla kanu yere be gu fanga bela jelere la bamachi wale maukele yere la wa be fe ka ira jema yere la kolu yere be se guga kelo bela jenere ke kasoro jamana were yere kon dama se ga do kelen yere la wa konu olu yere konu fanga bela jenere kon faranyonga kabe ke sababu ka chama bayre bomasima wale maw yere ka menasu yere la ugani operation belebele yere kon ye halkilisigi yere de AIC jamana yere ga jamana kono don bulu Israel fintigla kaw ye frappe aérienne belebele yere do kan kenin kanyeshi Palestine ga réfugié minu yere sigle me Liban jamana kon nana kerengerene Liban sudien fa yere fe kuyeni attaque belebele mi yere kon ke kanyeshi kan les réfugiés yere kon mako kera sababu ka mata anduru de bone onina halen ka ma chama yere jogi ko sobe sabula ko wati mi yere la ko attaque kuma ko yasor ni mo gon bela jile yere kuma kan yere kon nana ko kabin Israel alen Palestine nga kelen yere kon damne na kera sababu ni Palestine jamana kono di chama yere bulla ga buga jamana kon nana ninga taga usigi Liban kan les réfugiés yere la Liban jamana kon nana wa usigle me kami yere kon nana Liban jamana kon nana kan yere fali yere ro mo chama yere la wafana fanta yere de gacha o kan yere kon nana sabula ko mo chama yere be no minu yere te barala ko ataki kera kanya shi kan belebele mi yere la ko ma ba yiriga yere de be vi o kan yere kon nana wafana ko se yere kon tuye ka fuku be se gu yere la kana ka boni atak jugunu yere bela jelen toroma Israel fintigla ka ya yere ka fuku lu ni ataki yere kon ke ni kanya shi kan fa yere dori ma kama ke kan bela jelen la ko wafana ko luk mega Hezbollah fintigla ka halen mamar mafetigi do yere de kon visé ngami yere kon yere anya ye ka fuku Israel gani ataki yere kon kera ni ganya shi kan yere de mamma minu yere kon be se yere to luye ka ke sababu kam o mata anduru yere bonuni na kama chama yere fana bliso ko sobe wale mi yere kera sababu ni ga o kan réfugié ma chama yere kon bladigu yere kon na ko sobe kon ya takala je ko Palestine réfugié nunu yere bela jele nu civilu yere de wafana ko se yere tuye wafana ko wa condition de vie yere ka gelen ko sobe sabula se yere kon tuye ka fuku be sugu yere la kana yere koni ataki yere kon kera ni ganya shi o kan nunu yere kon makabe ke sababu ka innocent chama yere de faga o koina wafana bena ke sababu yere ka Israel alen Palestine nga kele tore gelea organisation humanitaire chama ni wale yere kon jale ke sabula kuye atake ni kanya shi civilu yere de makasoro lu yere sin fo yere de tekelela kuga ni wale jugu yere kon ye sharia o bela jele yere de soso Israel ale Hezbollah yere kon jale ke ka fo kabe to ka Liban sudien fa yere do yere de kon ta ninga to ka ti joyeno ka operation jugu ba yere de ke ni kanya shi Israel jamana yere ma Aïssar Midani ni o analyste franco-syrienne ale ayira ka fo kale bolo ko ni frappe jugu yere kon ba ayira ka fo ko Palestine jamana kono do yere de kon toro no ko sobe ni kele no yere la wa be hakilla ji ke ka fo ko ka frappe yere ke ni kanya si civilu yere kon nga kama ko be jate crime de guerre de sablo ko be ka kele yere kon dante me wale ke kada ko population ma yere de be sigi o yoro na ko nga ko fintigla ka yere kon to yoro no yere la ni frappe sugunu ni yere fana be siga gela bayre do Liban yere jamana kon nana wafana abisega ke sababu ka Hezbollah yere fana blaninga jabi yere ken ni kele yere fana yi
wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Liban yɛrɛ ni Israel yɛrɛ fana bila kɛlɛw yɛrɛ fana la. Jamana caman bɛ ka ɲini u fɛ k'u ka caman yɛrɛ bɔ u ka kɛlɛ fariyaw yɛrɛ la, i n'a fɔ missile filiw fo ka taa se mugujugu filiw yɛrɛ ma, walasa a gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ kana se ka taa se jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma. Sabula ko ni kɛlɛ sugu ninnu yɛrɛ kɔni fanga yɛrɛ bonyali kosɔn k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ de don u kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ fana kɔnɔna na. Niger jamana ɲɛmaa ni o ye le général Abdrahamane Tchani, ale y'a yira k'a fɔ ko Faransi k'ale bɛ ka guerre totale yɛrɛ de kɛ ka ɲɛsin Niger jamana yɛrɛ ma, k'o kɔrɔ tɛ ko Faransi ale bɛ ka finitigilakaw de bila ni ka kɛlɛ kɛ Niger jamana kɔnɔna na, ko nka k'a bɛ ka kɛlɛ kɛ ni politiki ko ale ni sɔrɔ ko fo ka taa se diplomatique ale ni kunnafoni di siraw yɛrɛ kɔni ma. Le général Abdrahamane Tchani ale y'a yira k'a fɔ ko kabini finitigilakaw de kɛra Niger faama yɛrɛ kɔni ye, ko o kɔni ma bɛn Faransi yɛrɛ de ma fewu, wa Faransi ale ma sɔn fewu a ka finitigilakaw yɛrɛ ka to Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na tuguni. Wa politiki ko jɛɲɔgɔnya minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ, ko olu fana caman yɛrɛ de dabila la. Ko Niger yɛrɛ kelen ka gɛrɛ jamana wɛrɛ dɔw yɛrɛ la, i n'a fɔ Chine ni Russie ale ni Turki fo ka taa se État du Sahel yɛrɛ jamanaw yɛrɛ fana ma, ko yɛrɛ kɔni si yɛrɛ ma bɛn Faransi yɛrɛ ma. K'ale bolo ko Faransi ale yɛrɛ kɔni bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɛ walasa ka pression yɛrɛ kɛ Niger jamana kan ka Niger fanga yɛrɛ dɔgɔya. Wa a bɛ Faransi jalaki k'a fɔ ko Faransi y'a yira k'a fɔ ko Niger ale yɛrɛ kɔni tɛ se ka labaara ka sɔrɔ Faransi yɛrɛ sen yɛrɛ t'a la. Hakilina jiginna ko sani coup d'état yɛrɛ ka kɛ Niger jamana kɔnɔna na, Faransi ale ka finitigilaka caman yɛrɛ de kun bɛ Niger jamana kɔnɔna na. Ko Niger jamana lakanali jɛɲɔgɔnya belebele yɛrɛ fana kun bɛ ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ fana. Wa fana ko politiki ko fanga yɛrɛ fana kun ka bon Niger jamana kɔnɔna na, ko nka ko coup d'état yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko autorité kura minnu yɛrɛ nana olu ye Faransi ambassade min kun bɛ Niger jamana kɔnɔna na ni ka olu gɛn, wa fana Faransi finitigilakaw ka cas minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka segin ka t'u ka jamana kɔnɔna na. Wa u y'u ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya caman yɛrɛ de kɔni dabila ka sɔrɔ ka taga fara État du Sahel mɔgɔw yɛrɛ kan ni o ye Mali, Burkina yɛrɛ ye. Wa u ye camanba yɛrɛ de fara u ni Russie ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ fana kan. Ko n'i y'a ye ko Abdrahamane Tchani ale bɔra ka nin déclaration ba yɛrɛ kɛ ko sabula a bɛ fɛ Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni de ka caman fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kan ni ka kɛ kelen ye. Wa k'a yira jɛma yɛrɛ la fana ko Niger jamana yɛrɛ kɔni bɛ, wa fana k'a labɛnnen don sanga ni wagati k'a ka jamana yɛrɛ kɔni lakana. Wa a bɛ fɛ k'a yira a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la fana k'a fɔ ko Faransi finitigilakaw minnu kun bɛ Niger jamana kɔnɔna na k'u ma lakana fosi yɛrɛ de sabati Niger jamana kɔnɔ. Ko Niger kɔni ko waati sera Niger ale yɛrɛ kɔni ka sira kura yɛrɛ de kɔni tagama. Min ye Faransi ale yɛrɛ ma sɔn Niger ka nin jalaki ninnu yɛrɛ fosi yɛrɛ de kɔni ma. Faransi y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'ale ka finitigilakaw bɔra Niger jamana kɔnɔna na ko sabula ko jɛɲɔgɔnya minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'olu tɛ ka labaara ka ɲɛ de. Wa a bɛ Niger finitigilakaw yɛrɛ jalaki k'a fɔ k'olu bɛ ka bɛnbɛnbɛn baaraw yɛrɛ de kɛ. Wa a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ Niger ka yɛrɛma hɔrɔnya, a ka fanga, a ka danbew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de bonya. Abdrahamane Tchani ale ka déclaration ba yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko Niger ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ni Faransi cɛ jɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ de dabila ale ni ka ɲɛsin politiki ko kura wɛrɛw yɛrɛ de ma. Ale ni ka jɛɲɔgɔnya belebele yɛrɛ de kɛ ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni jamana wɛrɛw ka sɔrɔ farajɛla jamana sen fosi yɛrɛ de tɛ o jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔnɔna na. Congo Brazza ale ye musée kura dɔ jɔli daminɛ a ka dugu kɔnɔna na, musée min yɛrɛ min nafa yɛrɛ ka bon kosɛbɛ Congo jamana kɔnɔna na, ko musée yɛrɛ kɔni bɛna taa jɔ Luango dugu de kɔnɔna na ni o bɛ Atlantique fanfɛla yɛrɛ de la. Ko musée belebele yɛrɛ bɛna jɔ traité négrière maaw yɛrɛ ka tariku yɛrɛ de tɔgɔ la. O kɔrɔ de ko wagati min na farafinna jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni minɛna ka dɔw yɛrɛ feere halen k'u bila ka taga farajɛla jamanaw kɔnɔna na ni ka taga olu kɛ jɔn yɛrɛ de ye o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la. Ko bɛ na ni musée belebeleba yɛrɛ kɔni jɔ Congo Brazza jamana kɔnɔna na ko walasa maaw yɛrɛ kɔni hakili yɛrɛ ka taa o ko yɛrɛ la. Ale ni maa minnu yɛrɛ tɔɔrɔla o ko yɛrɛ la kosɛbɛ ni ka ɲɛfɔliba yɛrɛ kɛ jɛman yɛrɛ ye. Ko n'i y'a ye k'u bɛna to musée belebele yɛrɛ jɔ Luanga dugu kɔnɔna na ko sabula ko Luanga k'ale yɛrɛ kɔni kun ye port belebeleba yɛrɛ de ni farajɛw yɛrɛ kɔni kun bɛ tɛmɛ ni faranfiw yɛrɛ ye ka taga n'u ye u ka jamana kɔnɔna na ni ka taga u kɛ jɔn ye. Ko o yɔrɔ yɛrɛ de la ni cɛ caman muso caman fo ka taa se denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ma n'u y'u minɛ ka taga n'u ye jagoya yɛrɛ la. Amérique du Sud Caraïbes ale ni Amérique du Nord jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na. O la sa o yɔrɔ in ye taamasiyɛn min yɛrɛ falen don tariku ale ni mɔgɔ minnu yɛrɛ tɔɔrɔlen don kosɛbɛ. Ni musée kura in jɔli Congo jamana kɔnɔna na o bɛna traité négrière ka tariku yɛrɛ de yira maraw kɔnɔna na. Ale ni farajɛ ninnu ye sira minnu yɛrɛ bɔ ni ka taga ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ u ka jamanaw kɔnɔna na ni ka taga u kɛ jɔnw ye. Ale n'u kun bɛ tɔɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni da u ka voyage yɛrɛ siraw yɛrɛ fana kan. Ko
ko mise yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛna traité négrière maa ninnu yɛrɛ ka jaw yɛrɛ kɔni caman bila o yɔrɔ la ale ni ko o yɔrɔ ninnu kɛ sɛbɛn mara yɔrɔ yɛrɛ ye k'u bɛna yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni jɔ o yɔrɔ yɛrɛ la walasa denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka taga u ka kalan u ka ɲɛnajɛw ale ni ka hakili jagabɔ yɛrɛ kɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ko ale bɛ fɛ ka kojugu minnu yɛrɛ kɔni kɛra an bɛnbakɛ ninnu yɛrɛ kɔni la ni ka olu yira donna natɔ yɛrɛ la Kongo jamana yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka sinsin kosɛbɛ ni histoire yɛrɛ kɔni carili yɛrɛ ka kosɛbɛ u ka jamana jɛma yɛrɛ walasa a ɲɔgɔnna wɛrɛ yɛrɛ kɔni ka na kɛ tuguni wa ni projet belebele yɛrɛ kɔni investissement yɛrɛ kɔni bɛna kɛ Kongo jamana yɛrɛ de fɛ ale ni pays européen maa dɔ yɛrɛ fana fɛ ale ni cakɛda minnu yɛrɛ sigilen don tariku ale ni ladalafɛnw yɛrɛ kɔni kama olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana sen bɛ ni financement yɛrɛ fana la ko investissement ba yɛrɛ de kan ka kɛ nin ko in na sabula musée yɛrɛ kɔni kan ka kɛ musée ɲuman ye min yɛrɛ bɛ mɛn kosɛbɛ walasa génération kura ninnu yɛrɛ kɔni kana o ko in yɛrɛ ye min yɛrɛ kɔni y'an bɛnbakɛw yɛrɛ fana sɔrɔ ni musée belebele yɛrɛ kɔni jɔlen Kongo jamana kɔnɔna na o bɛna kɛ tasibila yɛrɛ de ni ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ la kosɛbɛ nin ko in yɛrɛ la ale ni ka hakili jigin an bɛnbakɛ ninnu yɛrɛ fana la ni projet yɛrɛ kɔni ye tariku belebele yɛrɛ de ale ni taamasiyɛn ye Afrique ale ni jɛma bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de bolo ni ne bɛ dan sigi an ka bi ko ka kibaruyaw kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'a mɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma